ani sene au ka kene mandika ni oye faso jo kene sogmadolo otako flana baro kene do kuna fondi kene do ni ansigile kene ka kuma borula Abubakar Kamara numéro 1 bi sogmadaina ambena kana kuna fono munu dalamene o kuna fono ulube talika la selimi ni onana kana ke alamahinena baba Modibo Keita alefe baba Modibo Keita ko akayafa ama anana kana la selike ka beni sambakele keme kononto bioro ani kelen o sankalo laba ino e kolin kalo ye na ko ma ko décembre 1961 o kuna fonu o debe ambulokoro ana fere bela jelen kesa mi o kuna fonu ye ka ulu dalamene awye bamanagana jamu yin ka lase awma barabokum ale jago kelay abe suguba kono ya ambe afoka wale madon senkola Mamadou Fofana Kadhafi angata. Mali signifie hippopotame en langue bambara. Mali koro de ko jila Mali bamanangana. Symbole de force et de puissance. Oye fanga ani sebaya tamashien. En regardant une carte d'Afrique, farafina carte niyo tako laje. Okoro e farafina fensenembe dugukolo minka. On s'aperçoit que la République du Mali est située au centre géographique de la partie occidentale de ce continent. Ko anga jamana alebe farafina guntle bien fanfe bolo chemanchayan fan de fait. Avec une superficie de plus d'1,2 million km², Mali fensenembe kena minka ni oye superficie France kana okuden fuduben ni oye kilomètre carré akachani ake wulukele ani ba kemefla ni anko ma fochgo wala ko million kele ani ba kemefla. Elle compte environ 4,3 millions habitants. Ma hakemimbe a jamana kan ni do kama oye adamaden million nani ani mgo ba kemesabai. Il y a quelques 600 ans, son territoire était le centre du puissant empire qui porte ce nom. Aka dugukolo okunye masadugu barkamawu olu jebalaye o masadugu munu ni olu togo dalembe ala. La légende nous apprend que son fondateur, Soundiata Keita, tariku be afo anyana kafo ko asigi dabo baga ni oye Soundiata Keita ne pouvait se mouvoir dans sa jeunesse. Ko okunse katama aka shifinya wakatila. Mais, dit la légende, grâce à sa persévérance, il apprit à marcher avec l'aide d'une canne. Incarnation de la diligence, de la sagesse et du courage, le peuple le proclama empereur. Il est encore vénéré par le peuple du Mali, qui a donné à sa jeune république le nom de l'ancien empire. Ce qui est une preuve de la fierté qu'il tire de sa glorieuse histoire et de sa grande culture. La République du Mali possède de grandes richesses et de magnifiques paysages. Les fleuves Niger et Sénégal le traversent et arrosent ses plaines fertiles. Leurs vallées et leurs oasis constituent de riches régions agricoles donnant d'excellentes récoltes de riz, de mil, d'arachide, de coton, d'agrumes, de fibres de sisal et de gomme arabique. Le bétail constitue un cheptel de l'ordre de 5 millions de bovins, ovins et caprins. Et le poisson abonde dans les fleuves Niger et Sénégal. Le pays fut foulé aux pieds en 1895 par les forces impérialistes françaises qui l'occupèrent et pressurèrent le peuple jusqu'au sang. Cette domination coloniale, qui dura 70 ans,
est la cause essentielle du retard dans le développement de l'économie du Mali. Mais le peuple ne se soumit jamais. Aussi, la conférence historique d'octobre 1946 o kɔfɛ fana lajɛ min ni o bɛ to tariku la ni ji na mɛn ka da o sanan kan min nana kana kɛ san 1946 o komite kalo la ni o ye san kalo 10 ye. Réunit-elle à Bamako les militants de toutes les organisations démocratiques d'Afrique de l'Ouest sous domination française. Tɔn fɛn fɛn de bɛ yen min bɛ bɛɛ y'a ko fɔ farafina tilebiyan fanfɛ bolo fɛ o mɔgɔw bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. O farafina tilebiyan fanfɛ bolo min filɛ o ye ni o tun bɛ Faransi ka jɔnya kɔrɔ. Pour former au cours d'un congrès constitutif walsa ka kulu dɔ sigi sen kan kunnajɛba dɔ o senfɛ ni an ko ma ko congrès. Le Rassemblement démocratique africain. Ka o kulu tɔgɔ da ko farafina ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ bɛɛ y'a ko fɔ. Communément connu sous le sigle RDA. O dɔnnen don ni tɔgɔ min ye ka fɔ ka surunya o ye RDA ye. Dès sa fondation, ce mouvement de masse renforce son emprise sur les populations africaines. Kamini o tɔn sigira o faso jama o ye a ka fanga labonya ka a ɲɛsin farafindenw bɛɛ ma. Asservi par le colonialisme français. O farafindenw minnu a don kama ni olu kun degunnen do Faransi ka jɔnya fɛ. Le parti de l'Union soudanaise, section malienne du RDA. Parti min bɛ yen ni o bɛ Sudan ka fara ɲɔgɔn kan ko fɔ ni o ye RDA bolofara ye Mali kɔnɔ yan. Symbole de l'unité nationale. Ni o de ye kelenya o taamasiyɛn ye. Canalise toutes les énergies révolutionnaires du pays. Kɛra sababu ye fɛn fɛn bɛ yɛlɛmaliw kofɔ jamana kɔnɔ k'o tagabolow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Jusqu'au jour où ses leaders, fo kana se don ma don min ni a ɲɛmɔgɔw, sous la conduite de Modibo Keïta, a don Modibo Keïta kun bɛ ɲɛmaya la, posèrent le problème de l'indépendance totale absolue. O labana kana yɛrɛma hɔrɔnya dɔrɔn o dafale ka o gɛlɛya k'o de da kɛnɛ kan. Cet objectif fut atteint lorsque les impérialistes français o laɲini o nana kana sabati tuma min na ni Faransi jɔnya tigilamɔgɔw firent éclater la fédération que formèrent en 1959 le Sénégal et le Soudan. Tuma min na ni u nana kana fara ɲɔgɔn kan kulu n'o ye fédération ye kana o ci Sénégal ni Soudan kun ye o min kulu sigi sen kan san 1959 san na. Et qui devait, selon les dirigeants politiques africains, o min tun ka kan ka kɛɲɛ ni farafina politikitɔn ɲɛmɔgɔw olu ka kuma ye, former le premier maillon de l'unité africaine. O de kun kan ka kɛ kulu fɔlɔ ye min bɛ farafina ka kelenya ka o kofɔ. Pour grouper plus tard tous les territoires de l'ancienne fédération d'Afrique occidentale française. Walsa fara ɲɔgɔn kan tɔn fɛn fɛn kun bɛ yen a wagati kama ni olu kun bɛ Faransi ka jɔnya kɔrɔ ka se ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Le Soudan a, dès lors, proclamé solennellement son indépendance inconditionnelle. Kamini o de kɛra sa Sudan ale a ka yɛrɛma hɔrɔnya min ni a dulonnen tɛ fosi la a ye o weleweleda kɛ. Par le congrès extraordinaire demeuré historique du 22 septembre 1960. Kunajɛba fɛ ni o ye congrès ye min ni ji na mɛn ka da o sanan kan ni o nana ka kɛ ka bɛn ni san 1960 o tulafin ni o ye san kalo 9 ye o tile 22 dun. Pour prendre le nom de République du Mali. Walsa ka tɔgɔ ta tɔgɔ min ni o tɔgɔ ye ko Mali jamana. Renaissant de ses cendres, le Mali, par une coïncidence heureuse, ka se ka bɔ a ka kunungo degun olu kɔnɔna na ani bɛnsema ɲuman o sababu la, voit à sa tête Modibo Keïta. Ale nana kana Modibo Keïta ye a ka ɲɛmɔgɔya la. Pour son action anticolonialiste, ka ɲɛsin a ka baara ma baara min ni o bɛ jɔnya kɛlɛli kofɔ. Ce vaillant combattant de l'indépendance et de l'unité africaine, ni cɛ gwɛlɛn min filɛ nin ye, cɛ barikama min filɛ nin ye, min bɛ farafina ka kelenya a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli kɛlɛkɛcɛ ka o kofɔ, a connu les prisons de France a delila ka datugun Faransi kasobonw na de fin 1945 à début 1946. Ka a daminɛ san 1945 o kuncɛ wagatiw la kana bila san 1946 o daminɛ wagatiw la. La lutte qu'il a toujours menée contre l'impérialisme français a ye kɛlɛ min to senna tuma bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛsin Faransi ka jɔnya kɛlɛli ko ma, lui a valu d'être arbitrairement interné. O kɛra sababu ye a ma a ka minɛminɛli min ma kɛ sariya kɔnɔ k'a datugun, avec sa fidèle épouse et courageuse compagne de combat, Mariam Traoré, ani a muso tilennen ani muso cɛsirilen n'o ye a taamaɲɔgɔn ye kɛlɛ kɔnɔna na n'o ye Mariam Traoré ye.
à Kabara, port de Tombouctou sur le Niger. O kɛra Kabara, Tombouctou, Bajoliba, Dalalala. La suppression des bases militaires françaises Faransi ka nantigi kulu ka daka olu cili ka bɔ yen. est une autre lutte d'importance menée par le peuple du Mali. O ye kɛlɛ ye fana kɛlɛ min ni a nafa ka bon kosɛbɛ ni o kɛra Mali jamana kɔnɔdenw fɛ. Après la proclamation de son indépendance. A ka yɛrɛma hɔrɔnya o welewele dalen kɔfɛ. Au moment où les dirigeants français rêvent de placer le Sahara sous contrôle, tuma min na ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka sigi ka miiri k'a fɔ ko u na Sahara ko ka o bila u ka mara kɔrɔ. Le président Modibo Keïta a vivement réagi au cours d'un meeting populaire en affirmant: Modibo Keïta a ye wulikajɔ kɛ ni galabu ye ka ɲɛsin o ma. O nana kana kɛ jamana kɔnɔdenw olu ka lajɛba dɔ o senfɛ k'a fɔ ko notre volonté d'être maître chez nous ŋaniya min bɛ an na ka kɛ an yɛrɛ kuntigi ye an ka so nous a amené à faire évacuer les bases françaises installées au Mali. O nana ni an ye ka Faransi ka sɔrɔdasi kulu minnu dakalen tun bɛ an fɛ yan k'olu labɔ an fɛ yan. Ka masɔrɔ La présence des troupes de l'ex-puissance colonisatrice ka jamana setigi min tun bɛ yen n'o tun bɛ ka an mara jɔnya na olu ka sɔrɔdasi kulu yeli an ka dugukolo kan. ne nous a-t-elle pas apparu comme l'expression d'une tutelle Yala o ma kɛ an ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ kuntigiya dɔ jirali dans la défense de notre propre sécurité intérieure et extérieure? ka ɲɛsin an yɛrɛkun ka jamana kɔnɔna lakana ɲɛnabɔli ma ani jamana ka kɔkan lakana ɲɛnabɔli ma. D'autre part, fan dɔ fana fɛ notre armée nationale an ka faso sɔrɔdasi kulu ne serait-elle pas en droit yala ale man kan wa de s'offusquer d'un manque de confiance en elle min ye dannaya ye a ka kan ka o don a yɛrɛ la dans la mission d'assurer la sauvegarde de l'unité nationale et de l'intégrité territoriale? ka ɲɛsin baara ma baara min ni o de ye jamana ka kelenya o makarani ye o matangani ye ani jamana yɛrɛ ka kelenya dugukoloko la o matangani ye wa. Nos adversaires ont tenté jugu ye a kɔrɔbɔ k'a lajɛ de nous créer la réputation de pays militarisés et agressifs. ka tɔgɔ jugu da an na k'a fɔ ko an ye jamana ye min sɔrɔdasi kulu ka ca k'a dama tɛmɛ ko wa k'an bɛ bingani kɛ. À cause de notre équipement en matériel militaire Ka a sababu kɛ kɛlɛkɛmina minnu bɛ an bolo et de la mobilisation de toutes les couches de la population ani ka sababu kɛ sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu farali ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ pour veiller jalousement sur notre indépendance. walisa ka u janto ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya la. Mais, Nga camarades, n tamaɲɔgɔnw pouvions-nous vraiment yala an bɛ se sɛbɛ la nous fier aux troupes de l'armée coloniale française an bɛ se sɛbɛ la ka an jigi da sɔrɔdasi kulu kan sɔrɔdasi kulu min n'o bɛ Faransi jamana kofɔ min bɛ jɔnya boli an kan pour défendre notre souveraineté nationale walisa ka an ka yɛrɛkuntigiya lafasa et l'intégrité de notre territoire, ani k'an ka jamana dugukolo ka kelenya lafasa alors que des responsables de la France ka taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ Faransi kunna rêvent encore d'un grand Sahara contrôlé par eux. olu bɛ ka miiri Sahara kɛnɛba dɔ de la kɛnɛ min ni u ka mara bɛna ka na to o kan. Non. Ayi On est bien défendu que par soi-même an tɛ se ka lakana k'a ɲɛ abada mɔgɔ si fɛ fo n'a kɛra an yɛrɛkun ye et c'est pourquoi wa o de kama nous avons notre armée nationale an ka faso sɔrɔdasi kulu bɛ an bolo bien équipée minɛn bɛ a bolo k'a ɲɛ et solidement soutenue par le peuple lui-même tout entier. a senkɔrɔma tintinen don kologwɛlɛyali kɔnɔna na ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛkun dafalen. En effet, O de la c'est au peuple tout entier a bɛ jamana kɔnɔdenw kuru kara bɛɛ lajɛlen de ma que revient le devoir de défendre le pays. olu ka kɛta de ye ka jamana lakana ka jamana lafasa Le gouvernement qu'il a choisi fanga min ni a y'o ɲɛnatɔmɔ pour appliquer une politique, celle qu'il a lui-même définie. walisa ka politiki sira ka o waleya politiki sira min ni ale yɛrɛ ye o danna tigɛ C'est le patriote, o ye fasoden ɲuman ye
le soldat, ka kɛ surasi cɛ ye attaché à la terre natale. min dulonnen don a bangeyɔrɔ la. C'est le paysan, O ye cikɛla de ye. gardien vigilant du patrimoine des ancêtres. O ye kɔlɔsiba ye min jantolen bɛ a yɛrɛ la ka a ɲɛsin an benbakɛw ka kɔrɔlen ma. C'est la fervente jeunesse, O ye sifin ye sifin minnu ni olu cɛsirilen don, impatiente de hisser la patrie minnu ni olu labɛnnen bɛ tuma bɛɛ ka faso kɔrɔta au rang des grandes nations libres. ka se kundama ma, kundama min bɛ jamanabaw kofɔ minnu kanabilalen don. Ce sont les femmes mobilisées, Musow de don minnu wililen bɛ ka jɔ, désireuses d'assurer à leurs héritiers une vie radieuse sur une terre de liberté. a jalen bɛ minnu ye ka a latigɛ ka ɲɛnamaya ɲɛnama k'o to u bɔnsɔnw olu bolo dugukolo ka dugukolo min bɛ kanabila kofɔ, Qui permettent de donner au Mali de mener dans la confiance la lutte pour sa sécurité et son indépendance totale. min bɛ kɛ sababu ye Mali ma ka kɛlɛ kɛ danaya kɔnɔna na, kɛlɛ min ni o bɛ tali kɛ a ka lakana la ani a ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen. Cette ambition, O min bɛ an dusukun na réalisée déjà dans bien des domaines, ni o waliyara ka ban bolofaraw caman kɔnɔna na, n'amène pas à une politique d'isolement. o tɛ taa ni an ye politiki sira fɛ, politiki sira min bɛ kilennabila kofɔ. En effet, O de kama le Mali a clairement défini Mali ye pereperelatigɛli kɛ k'a jɛya, sa volonté de coopération avec tous les pays du monde ŋaniya min bɛ a la dafaɲɔgɔnya kɔnɔna na k'a ɲɛsin diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma, mais en particulier avec les peuples africains. nka kɛrɛnkɛrɛnniyana ka a ɲɛsin farafina jamana kɔnɔdenw ma. Il a opté également A ye a latigɛ fana pour le non-alignement sur un bloc militaire ou économique quelconque. k'a ɲɛsin kulu fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ sɔrɔko kofɔ min bɛ sɔrɔsikulu kofɔ k'u tɛna na u da don o kuluw ka ko la k'u jaratigɛ olu nɔ na. Cette option, O jɔsen min filɛ o ye, qui a l'adhésion du peuple tout entier, jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen jɛnnen don ni min ye ka sɔn o ma. sauvegarde notre personnalité. O bɛ an ka yɛrɛkun matanga, o bɛ an ka yɛrɛkun kisi. C'est pour cette raison Ka da o sababuya de kan que les militants de l'Union soudanaise RDA ko Union Soudanaise RDA tɔndenw n'ont rencontré que de l'enthousiasme chez les jeunes, olu ma dɔwɛrɛ ye sifinw olu ta fan fɛ fo nisɔndiya ni ɲagali, a constitué partout les brigades de vigilance et les milices populaires. ka kulu sigi sen kan min bɛ jantoli kofɔ ani ka tɔn sigi sen kan min bɛ jamana kɔnɔdenw kofɔ minnu b'u janto danbekow la. Chez les travailleurs, Baarakɛlaw ta fan fɛ a proposé et accepté des amputations importantes de leur traitement, olu ye a laɲini ka tila ka sɔn a ma ko yɛlɛmalenw ni dɔ ka se ka bɔ u ka makama o cogo la, u sɔnn'o ma, et l'abandon de tous les privilèges accordés par l'administration coloniale ani jɔnya kun bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛbɔda ani nafasɔrɔda fɛn fɛn di u ma u banna o ma, pour pouvoir les mieux associer à sa politique de domination. walisa ka se ka o fara a ka fɛɛrɛ sira kan, fɛɛrɛ sira min n'o bɛ jɔnya kofɔ. Comment ne pas admirer le geste magnifique de nos paysans Cogo jumɛn na an ka cikɛlaw olu ye kɛwale ɲumanba min kɛ, cogo jumɛn na an tɛna se k'o kɛ tanunifɛn ye, qui ont accepté d'abattre le prix du riz pour le rendre compétitif sur tous les marchés? olu minnu sɔnna ka camanba bɔ malo sɔngɔ na walisa u ka se ka sɔrɔ sɔngɔ la, sɔngɔ min ni o bɛ bɛɛ ka bila la dɔgɔfiyɛw bɛɛ kɔnɔna na. Pourquoi ne pas saluer nos commerçants qui, de leur côté, Mun kama an tɛ se ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw ma olu minnu ta fan fɛ, ont permis à l'Office des céréales et à la SOMIEX olu minnu kɛra sababu ɲuman ye baloko cakɛda ma ani somiyɛkisi, de jouer pleinement leur rôle. u ka se ka u jɔyɔrɔ k'a fa k'a ɲɛ. Cette confiance du peuple, O jamana kɔnɔdenw ka danaya née de la netteté de notre politique, o min bangena an ka politiki sira o dafalenya la, va d'abord à notre parti, o bɛ ɲɛsin fɔlɔ an ka parti ma l'instrument qu'il s'est lui-même forgé. ka kɛ minɛn ye minɛn min ni a yɛrɛkun y'o dilan. Cette prise de conscience O bɔli min filɛ o ye yɛrɛkun kalama, est le résultat parmi tant d'autres o kɔni ye jaabiw de ye, jaabi minnu ni olu bɛ se ka fɔ caman wɛrɛw cɛma, de la primauté du politique sur l'administration, k'a ye k'a fɔ ko politiki sira ko o de bɛ yen fɔlɔ forobaca kunna, du parti sur tous les organismes de la nation. parti ka sira o de bɛ yen fɔlɔ jamana ka bolofaraw bɛɛ kunna. Le parti, voilà la clé des problèmes. Parti a filɛ gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ko nɛgɛ.
Il analyse, wa a bɛ jateminɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ conçoit, a bɛ fɛn dɔw ladan ka fɛn dɔw jateminɛ donne des directives, a bɛ kuntilennaw fana di fait exécuter par les organismes de l'État, a bɛ jamana ka bolofaraw fana yamaruya u ka waleyali kɛ ka ɲɛsin o siraw ma contrôle l'exécution des décisions arrêtées parce qu'il est l'émanation la plus authentique du peuple. bɛn mana kɛ fɛn minnu kan a bɛ I janto olu waleya cogo la ani waleyali la ka daa kan ale de ye fɛn ye fɛn min ni a jɛlen don ni a latigɛra jamana kɔnɔdenw fɛ L'erreur ne serait plus celle d'un homme, o fili o tɛna kɛ mɔgɔ kelen ka fili ye tuguni d'une équipe, a tɛna kɛ kulu kelen ka fili ye mais de tout le peuple, ce qui est source de stabilité. nga a na kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ de ta ye wa o de ye basigi yɛrɛ sun ye a sababu ye Parce que l'Union soudanaise RDA, ka daa kan union soudanaise RDA par son organisation solidement structurée, k'a sababu kɛ a labɛn cogo ye a kolo don cogo ye o min kɛlen bɛ k'a ɲɛ k'a kolo gwɛlɛya tient en main l'ensemble des populations, jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de bɛ ale tɛgɛ kɔnɔ les personnes mal informées parlent de dictature au Mali. maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu ma kunnafoni ka a ɲɛ olu de bɛ a fɔla ko fangafin bɛ mali la ko jagoya fanga bɛ mali la En effet, au Mali, o de la mali la il y a une dictature, jagoya fanga dɔ bɛ yen fangafin dɔ bɛ yen mais c'est celle du peuple. nga jamana kɔnɔdenw ka jagoya fanga de bɛ yen jamana kɔnɔdenw ka fangafin de bɛ yen C'est également celle de l'engagement de chaque Malien, malidenw bɛɛ kelen kelen fana ka cɛsiri ni a ka layidu talen de don de chaque Malien, mali musomanw bɛɛ à respecter son opinion librement et clairement exprimée. ka a yɛrɛ ka ŋaniya bonya ŋaniya min fɔra kanabila kɔnɔna na ni a ŋaniya jɛlen don C'est celle de son serment de faire le Mali libre et prospère, o ye a ka kalikan de ye o ye a ka layidu ye ko ka mali kɛ jamana ye min kanabilalen don ni a yiriwalen don et de contribuer très largement à la libération et à l'unification de l'Afrique. ani ka a jɔyɔrɔ ta kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin farafina o kanabilali ani farafina jɔli ma Mais aussi, vous avez pu constater ani fana aw ye a kɔlɔsi que ce peuple s'exprime partout, ko ni jamana kɔnɔdenw bɛ ka kuma fan bɛɛ lajɛlen fɛ à tous les échelons, kundamaw bɛɛ lajɛlen na que les responsables ne sont que ses représentants. ko ɲɛmɔgɔ ninnu olu tɛ dɔwɛrɛ ye fo olu ka cidenw Nous demeurons fermement attachés à l'unité africaine. an kɔni nɔrɔlen de don farafina ka kelenya la faracogo tɛ an na Nous sommes esclaves de notre volonté d'œuvrer à la réalisation de cette unité, an ye an yɛrɛ ka ŋaniya o jɔn de ye walisa ka baara kɛ o kelenya bɛ se ka waleya cogo min na avec des objectifs clairement définis, ka kɛ ni kuntilennaw ye kuntilenna minnu ni olu fɔlen don k'u perepere latigɛ ne prétend pas à la moindre équivoque. ni fɔɲɔgɔnkɔ fan si t'a la ni sɔsɔli t'a la ni wɔyɔ t'a la Pour être resté fidèle walisa ka to kantigiya la à cette unité. ka ɲɛsin o kelenya ko ma Notre pays se trouve visé par les impérialistes. an ka jamana ale bɛ ka bon mɔgɔw olu fɛ mɔgɔ minnu ni olu ye jɔnya tigilamɔgɔw ye minnu ye fanga jugu tigilamɔgɔw ye Au même titre que nos frères du Ghana, de la Guinée, i n'a fɔ fana tuguni an balima minnu bɛ laginɛ ani gana fana olu bɛ ka degun cogo min na comme ceux du Maroc, de la République arabe unie, pour ne citer que cela. i n'a fɔ minnu bɛ maroc ani république arabe uni olu ye jamana dama damaw ye n bɛ n da se minnu ma Ce que l'on nous reproche, an bɛ jalaki fɛn min ko la c'est de tout mettre en œuvre en Afrique, o de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ ka o sigi sen kan farafina dans les domaines politiques, économiques et militaires, sɔrɔko ta fan fɛ politikiko ta fan fɛ ani sɔrɔsikuluko ta fan fɛ pour chasser les impérialistes de l'Algérie, walisa fanga jugu tigilamɔgɔ minnu bɛ algérie k'olu gwɛn de l'Angola, k'u gwɛn ka bɔ angola du Mozambique, k'u gwɛn ka bɔ mozambique de l'Afrique centrale et du Sud, ka bɔ farafina cɛmancɛ fan fɛ bolo fɛ ani aworoduguyan fan fɛ bolo fɛ de la Guinée dite portugaise et des îles du Cap-Vert. ani guinée o min bɛ portugɛw bolo ani cap vert jamana Notre crime, an ka kungoba an ka kojuguba c'est le vôtre. an ka kungoba o ye aw fɛnɛ ta ye C'est également celui
de tous les pays africains o fana ye farafina bɛɛ lajɛlen de fana ka kungoba ye qui ne peuvent souffrir qu'une parcelle quelconque de notre continent olu minnu ni olu tɛ se ka tɔɔrɔ ko an ka dugukolo a fan dɔ demeure encore sous domination coloniale. ko o ka to hali bi jɔnya kɔrɔ Les mêmes impérialistes o fanga jugu tigilamɔgɔ kelenw tolèrent encore moins notre option résolument socialiste. olu bɛ hali bi ka an ka jɔsenw ka o kɛlɛ an bɛnna jɔsen min kan ni o bɛ fanga ni sɔrɔ forobayali ko fɔ Notre volonté de rester en dehors des blocs ŋaniya min bɛ an na ni o de ye ka se ka to kulu olu kɔ kan est impensable aux yeux de ceux o kɔni ye fɛn ye fɛn min ni miiri tɛ se ka kɛ o ko la mɔgɔw olu ta fan fɛ mɔgɔ minnu qui ne veulent voir à travers nos jeunes nations olu minnu t'a fɛ ka a ye an ka jamana kurani ninnu fɛ an ka jamana kurani ninnu kɔnɔna na que des colonies habillées du clinquant de l'indépendance nominale. fo ni a kɛra jamanaw ye jamana minnu bɛ jɔnya kɔrɔ wa ni jɔnya yecogo bɛ u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya tɔgɔ dɔrɔn de bɛ u la. Sous le guide éclairé de ces leaders librement choisis, ka kɛɲɛ ni ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɛminɛliw ye ɲɛmɔgɔ minnu ni olu faamuyalen don wa ni u sugantira kanabila kɔnɔ et dont la sagesse et la clairvoyance lui ont permis de mobiliser ses fils hakilitigiya ani janton yɛrɛla min kɛra sababu ye ka a denw wuli ka jɔ pour consolider l'indépendance chèrement acquise walisa yɛrɛma hɔrɔnya min sɔrɔla gwɛlɛya kɔnɔna na ka se ka o makaran et choisir les institutions les mieux adaptées à la lutte anti-impérialiste, walisa ka fanga bondaw k'olu sigi sen kan fanga bonda minnu bɛ bɛn kɛlɛ ma kɛlɛ min bɛ taa ka ɲɛsin jɔnya o labinni ma la République du Mali mali jamana renforce continuellement l'union avec les autres peuples africains. o bɛ ka taa ɲɛfɛ ka dɔ fara kelenya kan kelenya min bɛ ani farafinden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Le Ghana, la Guinée et le Mali ont formé une union d'États. Ghana, la Guinée ani Mali olu farala ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan jamana dɔ sigi Dans un esprit plus souple, hakilina minnu ni o dayɛlɛlen don une charte lie le Mali à d'autres États africains bɛnkan dɔ bɛ Mali ani farafin jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ dans une politique de non-alignement sur l'un quelconque des blocs en présence. politiki sira fɛ politiki sira min ni o de ye k'a fɔ an tɛna an sen don mɔgɔ ka ko la ko jaratigɛ o nɔ na ka a ɲɛsin o kulu jamana dɔ la kelen ma min bɛ kɛnɛ kan Des liens étroits ont été également forgés entre les pays socialistes et la République du Mali. jɛɲɔgɔnya sira sɛbɛw fana olu banbanna olu dilanna Mali jamana ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tagabolo ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye Pour la consolidation de la paix dans le monde, ka a ɲɛsin hɛrɛ o bɛ se ka basigi cogo min na diɲɛ kɔnɔ lamɛnbaaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye Modibo Keyita a ye fɛn min fɔ o ye nin ye jamu in k'a lase aw ma baara bokum ale ye jagokɛla ye a bɛ suguba kɔnɔ yan an bɛ a fo k'a walema dɔn radio Kayira fɛnɛ ka foli di a ma kɛnɛ in kana na Modibo Keyita ko la ayiwa n'a sɔrɔ Modibo Keyita ko a kun y'i da ka sunɔgɔ walima k'a kun miirila a yɛrɛ ko la ne ma da la abada ko nin tun bɛ se ka kɛ nka ye ko o ye fɔ ko ban n b'aw fo k'a walema dɔn kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi Magaso Poa Désiré Marco an ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn tuma wɛrɛ